Bi alamisa ye Octobre kalo tile 16 san 2025 Bamakɔ News TV jabarani filɛlibagaw a ye aw bisimila an ka kunnafoni sentinimɔgɔw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ na bi alamisa Octobre kalo tile 16 san 2025 an ka minisiri ɲɛma général de division Abdoulaye Maiga ale kɔni ye sɛnɛbila taama kɛ ka taa Tɔnbɔkutukaw fɛ yen nɔ ka d'a kan baara caman de bolodalen don mara in kɔnɔna na. Nin bisimilali in bɛna kɛ wasa ye ka baara sentinimɔgɔw minnu bolodalen don jamana fɛ olu dɔw waleya waliju 373 dayɔrɔ ni o ye Tɔnbɔkutu ye. U bɛ nisɔndiya ani sewa bɛɛ lajɛlen na ka minisiri ɲɛma kunbɛn. Halisa an bɛ to ni Mali kunnafoniyaw ye. Kunu Araba Octobre kalo tile 15 san 2025 minisiri min ɲɛsinnen don seko ni dɔnko ma Burkinakaw fɛ yen nɔ ka fara u ka lasigiden min bɛ anw fɛ yan nɔ ni a tɔgɔ ye Madame Julien Sanu o ni an ka seko ni dɔnko minisiri ni o ye Mamu Dafe ye u ye ɲɔgɔn ye kɛ kunu min bɛ tali kɛ sun kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ wele ko lɔnkolo Burkinakaw fɛ ni ɲinan ye o kɛnɛ tako 5nan ye. Nin su in bɛna ɲɛnɛmaya Octobre kalo tile 24 Wagadugukaw fɛ yen nɔ ka fara gafe Joifɛw kan o min kana fana bɛna sigi Novembre kalo tile 15 k'a kun cɛ a tile 30 la Burkina Faba kɔnɔ ni ɲinan ye o kɛnɛ fana tako 18nan ye. U nana nin kɔrɔfɔ in fila de dan tigɛ an ka minisiri Mamu Dafe ye ka laban ka kɛnɛ in defaya dan a ma. Kampalakaw fɛ yen nɔ Uganda minisiriw ka lajɛba min bɛ ka kɛla yen nɔ kunu Araba Octobre kalo tile 15 san 2025 an ka minisiri min ɲɛsinnen don jamana ni jamana wɛrɛ cɛw koɲɛw ɲɛnabɔli ma Abdoulaye Diop ale ni minisiri min ɲɛsinnen don u ka kɔkan jamanaw koɲɛw ɲɛnabɔli ma u ye ɲɔgɔn ye kɛ hakilinaw da jira ɲɔgɔn na min b'a to jamana fila in bɛ se ka u bolo di ɲɔgɔn ma ka jɛ ka baara dɔw boloda an ka jamana kɔnɔna na. O baara boloda dɔw bɛ tali kɛ yelenko kan ni o ye kuranko ye ka tila ka kuma jamana fila in ka nafasɔrɔ siraw kan. Ɲɔgɔn dɛmɛ ni den kɛrɛfɛ kɛlɛli kalo ni o ye Octobre kalo ye o hukumu kɔnɔna na kunu Araba Octobre kalo tile 15 san 2025 an ka furancɛ fanga ɲɛma ni o ye général d'armée Assimi Goïta ye a ye dɛmɛba ta ka ɲɛsin Tomikɔrɔburu ekɔliso min bɛ yen ni o ye Franco Arabu ye ani ekɔliso min bɛ Kangaridi la sigida 3nan kɔnɔna na. O dɛmɛ ninnu bɛ tali kɛ ekɔlidenminɛnw na ekɔlidenminɛ 200 ni kɔ saki ni kaye ani ardoisie o n'a ɲɔgɔnko caman o de dira kalandenw ma. Nin waati in na an b'an kuda kɔkan kibaruyaw kan. Farafinna keleya tɔnba ni o ye Union Africaine ye olu ye ɲangili ta kunu Madagascar kan ka Madagascar senbɔ tɔn ka baara n'a a ka waleya bɛɛ la. Nin kunnafoni ninnu sɔrɔla diɲɛ kunnafoni siraw lasebaaw fɛ. Ɲangini ninnu taara tɔn in ka lajɛbasigi dɔ de senfɛ. Vladimir Putin ni o ye Russie président ye kunu Araba a ye foli ni bonyamasegin ta ka ɲɛsin Syrie jamana kan ka d'a kan u ka jɛɲɔgɔnya bila ko tɛ. Russie jamana ye dɛmɛ caman kɛ Syrie ye wa a y'a kɔkɔrɔma don gɛlɛya caman na wa ka ngwara da ani a juguw cɛ ka u ka jamanakuntigi kɔrɔ to a ka fanga na. Nka an bɛ don min na i ko bi u ka fanga gwara dabaw de bɛ fanga na bi. Dantigɛliw y'a yira fana ko setigi jamanaw teri t'u la nka nafasɔrɔ siraw de b'u fɛ. An bɛna an ka kibaruyaw kun cɛ ni banni kunnafoni dɔ ye jɔfɛn bɛɛ ye dafɛn ye an dabamasa ye ka wele sira Zumana Sako ma kunu Arabadon Octobre kalo tile 15 san 2025 ka sisan to san 75 la o min tun ye minisiri ɲɛmakɔrɔ ye ani sɔrɔ bosoliko minisiri fana tun don Musa Tile la. An bɛ dugawu kɛ ani furuw bɛɛ lajɛlen ye Ala ka badabada dali nɔgɔya ye. Nin de bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni sentinimɔgɔw na aw ni ce aw ka ɲɛmadali ani aw ka kulomajɔw la aw k'an bɛn don n'a nataw la.